nana a yɛrɛ nana a ma dɔgɔkun yɛrɛ sɔrɔ yɛrɛ a ye balontan daminɛ parce que a ka dɔgɔkun kelen a ka nali dɔgɔkun kelen yɛrɛ ma dafa fɔlɔ bon o ka yɔrɔ dɔn ka mɔgɔw dɔn ka kow kɛcogo dɔn ka tila k'o sigi sen kan parce que ni min farati fana i kuralama nalen n'i t'a kɛ ko sugu dɔ u b'a fɔ ko a nana a kun tɛ ka mɔgɔ lamɛn ou bien a tun bɛ k'a kɛ tan a fana bɛ temps di a yɛrɛ ma ani mun bɛ se ka baara kɛ ani mun tɛ se ka baara kɛ n'o tɛ jamaba min bɛ cɛla aigle nɔfɛ nin ne ɲɛ tɛ ɲɛcila nin bɛɛ la dɛ u ka kari jɔlen mɔgɔ min bɔra n'o o ye dege karamɔgɔ n'u nɔfɛ mɔgɔ a ka ca ni mɔgɔ 15 olu yɛrɛ bɛ ka na ca ni balontannaw ye nin bɛɛ kɛ kun ye jumɛn ye han u ko an ko o ko cogoya fana lajɛ parce que ninnu bɛɛ charge de ye jamana kan an dun ko wari t'an bolo min bɛ se ka sɔrɔ n'o bɛ se ka kɛ ka baara min kɛ an k'o lajɛ o bɛ se ka kɛ cogo min na bi su in na kɔni tiɲɛ yɛrɛ yɛrɛ la n yɛrɛ kɔni tiɲɛ na n kun sigilen tɛ ni gars ye ala ko tiɲɛ parce que n ye don min na n taara joueurs ka yɔrɔ lajɛ Fala ye n jigila misɛnyara n yɛrɛ ye dɔɔnin kɛ entraîneuriya la sa n ye denmisɛnninw tun bɛ n bolo balontan na fɛn fitinin dɔw bɛ yen ni balontanba bɛ labɛn ani balontan tɔw tɛ kelen ye fɛn dɔw bɛ yen olu tɛ musalaha balontan na olu tɛ bolokɔfɛ fɛn minɛ quoi c'est à dire labɛn kɛcogo aw bɛ yɔrɔ min na o kɛcogo mɔgɔw doncogo ɲɔgɔn na an'u ka ɲɔgɔn filɛ cogo ne bɛ k'e ye ko n jugu dɔw bɛ kuma dɔw fɛ dɔw tɛ kuma dɔw fɛ dɔw ka fan bɛ taa nin bɛ taa nin o ka ca kojugu ka ca hali bi capitaine Jalako ninnu bɛɛ lajɛlen olu bɛ kumaw ye mankanw bɛ a bɛɛ la bon n'a fɔra ko an ka maliyɛn yɛrɛ fanba bɛɛ lajɛlen jigi bɛ ninnu de ka se k'an dusu suma parce que ni i bɛ kɔ kan i b'a dɔn ko kojugu don quoi minnu bɛ Bamakɔ olu t'a dɔn kojugu ye o minnu bɛ kɔ kan a dɔw tɛ se ka sunɔgɔ bi u ka kin dɔw kɔnɔna na u bɛ na taa f'u ɲɛna ko nin ye aw ni ninnu dɔrɔn ye kuma kɔnɔna n'anw bɛnna tuguni nin k'a bɛ kɛ cogo di i m'a ye wa Fala a kuma ka ca koyi a kuma ka ca dɛ an bɛ dugawu de kɛ sa min y'an ka denmisɛnninw ye u k'a ko faamu kunnafoni ko ta nasira la muso dɔ ale taara fa fɔ a ka du kɔnɔ sankaw fɛ yen min ye kamalen ye a cɛ n'o ye Bubakari Ture ye ale yɛrɛ ye jagokɛla ye jagokɛla min don a bɛ san kin min na o kin ye u b'a fɔ o ma ko Lafiyabugu waleya in kɔni a yɛrɛ kɔni ale kabakoyara ko la kosɛbɛ nka a ye min fɔ an ka jɛ ka Turekɛ lamɛn a muso ale fatura cogo min na kunasini ko sankaw olu fɛ yen. Ne tɔgɔ Bubakari Ture ne commerçant de ne ka muso a ye ne wele 22 heures waati yɛrɛ a nana a ye ne wele a ko ne ka na nin tulu ye ne na nin tulu ni fɛn bɛɛ tulu bilalen yɛrɛ bi yan nɔ ani sɛfan donc ne y'a wele ne yɛrɛ y'a wele san kun fɛn na waati min na mɔgɔw bɛ ka wuli ne ko a ma n ko kuma ko dumuni ma mɔ a ko ne ma ko ne pressé la ne ko an bɛna an n'an ka surafana nɔfɛ donc 22 heures waati ne ye cɛnin bila o nana an ka surafana nɔfɛ n kɔrɔmuso den yɛrɛ kɔnɔ ale nana taa a taara o la dɔrɔn ne yɛrɛ y'a komi a bɛ to ka piti min rappelé ne y'a ka piti ye dɔrɔn ne y'a wele ko kuma ko mun bɛ yen a ko ne ko ale ɲɛna turu bidɔn bilalen bɛ kɛnɛma ko ale m'o turu la ko sini sɔgɔma k'an bɛna yirali kɛ n'a ye quoi ne yɛrɛ turu fɛn dɔn an b'o la dɛ ne nana ye su 2 heures waati nɔ o donna koko de fɛ yan fɛ ma don da in fɛ koko bɛ yen u ye koko in de fɛn ka don ne yɛrɛ kɔni nana don dɔrɔn ne nana sɔrɔ muso dalen o ye ampule yɛrɛ mɛnɛ yɛrɛ parce que ne fɛ ale yɛrɛ kɛ n'o ka ampule a kɔrɔla a bɛ to ka ampule yɛrɛ fɛ ne donna dɔrɔn ne y'a dalen sɔrɔ ne donna dɔrɔn a dalen sɔrɔ a bɛ ne kɔnɔ k'a fɔ k'a kirinna de o y'a bɔ k'a kirin de quoi yɔrɔ bɛɛ ne y'an voisin ninnu wele ne taara ale ka da kɔngɔ ka weleli kɛ ne ye dɔ yɛrɛ wele mobilitigi dɔn ko kana an ka ta ka taa n'a ye dɔgɔtɔrɔso la jaa o y'a sɔrɔ a ɲɛ yɛrɛ bɔra an y'a bila camancɛ la ka sanni an ka taa dɔgɔtɔrɔ yɛrɛ ko ani ɲɛ yɛrɛ ma se yen nɔ yɛrɛ parce que u y'a bɔ de u donna so kɔnɔna la mais a bɛɛ bɛ minɛ komi polisiw fɛngɛ ka taa don ne ye minɛ o cɛ u so kɔnɔna bɛɛ de wɔ ka bɛn ne yɛrɛ tɛ siɲɛ fɔlɔ ye parce que siɲɛ fɔlɔ fana sani ne ka muso yɛrɛ furu ne nana sɔrɔ o ye da ninnu bɛɛ kari ne kun tora n ka jitɔn dɔ bila fɛn jukɔrɔ ne nana sɔrɔ o jitɔn tɛ yen ne ka minɛn bɛɛ bɔ o y'a sɔrɔ ne yɛrɛ ma muso furu fɔlɔ nka o kɔfɛ ne ye mɔsi dɔ don yɔrɔ in na fɛ mɛ mɔsi in kɔni kun tɛ yen nka muso nana sisan ne den ka filanan kɔni mun kɛ sisan bon o y'a ɲɛ yɛrɛ de bɔ a la dɔnbagako ko yɛrɛ de don den fila yɛrɛ bɛɛ b'a kɛrɛfɛ o de kun mais muso in e nana sɔrɔ bere dano walima muru dano de la tiɲɛ na muru nana sɔrɔ muru kun bilalen bɛ kɛrɛfɛ mais a bɛ komi u y'a bɔ ni fɛngɛ de quoi yan bɛɛ kun fɛngɛlen don yan bɛɛ de kun ye joli k'a da bɛɛ fɛngɛ joliba de kun bɛ yɔrɔ in na yan nɔ polisiw nana komi o fɛngɛ kɛra n'o ye yɔrɔ furanŋɛ yɔrɔ de joliba de kun bɛ yɔrɔ in na u y'a bugɔ de k'a da a bɛ da sange kɔnɔ yan fɛ mais an nana sɔrɔ a dalen don tan yɔrɔ a wulilen fɛn u y'a bugɔ k'a da ka so nana dalen so a tɛ sange kɔnɔ kɔni hali ne kɔni bɛna fɔ jamana ɲɛmɔgɔw k'a lajɛ tiɲɛ yɛrɛ nin insécurité min filɛ tan a ko ma nɔgɔn
parce que nunu yɛrɛ nana muso nɔfɛ nana wari ɲini de la sinon hali sagaw bɛ yen au moins u ka taa ni saga ye n'a ma sɔn a ye muso to yen a ka taa ni saga ye ou bien a k'a siri ni aw mago bɛ ne la n'a ma sɔn a y'a siri ka bila mais kana ka don k'a ɲin bɔ a la cɛ yɛrɛ ne ko ne yɛrɛ kɔni ne dusu kɔni kamalen don sisan yɛrɛ de quoi insécurité yɛrɛ bɛ yɛrɛ i tɛ se ka taa i mana i ka ko sɔrɔ n'i ye nafolo yɛrɛ ɲini i taga baara ɲini i kara a ko ma nɔgɔ dɛ ayiwa walayi k'a ko ma nɔgɔ an b'a yira lamɛnbaaw la fana k'a fɔ ko min ye an ka jamanakuntigi ye ale bɛ sinikaw fɛ yen taama min na sa an bɛ se k'a fɔ a kun kan ka cɛ bi yɛrɛ maliyɛn minnu bɛ yan n'olu kan ka ɲɔgɔn ye ka hakilina falen falen kɛ kɛnɛ kɔni ka jamanakuntigi ale taara a sera ka baara caman sigi sen kan min ye sini jamana maaw yɛrɛ olu ko dolari wari o miliyari 50 o bɛna n'o bila farafinna jamana olu ka bolo ka san 3 nata in kɔnɔna na nka min ye wari in ye sa takanw kɔni bɛ a la ani tacogow bɛ a la an ka jamana ɲɛmaa olu kɔni taara minɛn minnu bɛ feere sinuwaw fɛ n'o ye kɛlɛkɛminɛnw ye u n'olu bolo nɔ bila sɛbɛn na pano solaire minnu bɛ n'olu kan ka sigi sen kan an ka jamana kɔnɔ ji ka taa se min ye sirabakow ma musaka mun fana bɛ n'o u ka banki bɛ yen n'o bɛ juru don dɔw fana na ka taa dɔw ta olu bɛɛ lajɛlen bolo mali yɛrɛ ni sini yɛrɛ ka bolo di ɲɔgɔn ma o jɛkulu min fana bɛ Abdoulaye Diop ale yɛrɛ o baaraw kɛnɛ kan jamanakuntigi yɛrɛ fana ni jamanakuntigiw caman ye ɲɔgɔn ye kɛnɛ kan ye hakilina falen falenw olu caman kɛra min ye baara in ye fala ye an bɛ se k'a fɔ duguta in a fisayara wa a kɛra kalansen ye kalansen min ni o bɛna kɛ misali ye an ka jamana kɔnɔna na sabula sini jamana ɲɛmaaw olu yɛrɛ kɔni kun sigilen don ka maa min kɔnɔ ani bɛ se k'a fɔ ko maa caman kun sigilen don ka maa min kɔnɔ o kun ye colonel Asimi Goyita ye sabula ale ka bɔli ka suma kosɛbɛ taali kɛnɛ kan ye Chinois ka baarakɛyɔrɔ minnu bɛ yen n'o ye COVEC ye u ka yɔrɔ min fana bɛ yen n'o olu bɛ panneau solaire dilan ka taa se terrain kunkolo dilanyɔrɔw bɛɛ lajɛlen ma sa ani ninnu bɛɛ lajɛlen kɔni masalala dɔw bɛ yen tɛgɛnɔ bilara sɛbɛn dɔw la olu bolo président a kɔni ka laseli kɔnɔna na sa n'o o ye kunungo jamanakuntigiw ka ɲɔgɔn ye la a y'i sinsin min kan o ye Mali ka taabolo ye Mali ale yɛrɛ kɛlen don ka baara la taaboloba saba minnu fɛ Asimi Goyita y'a sinsin o kan kosɛbɛ kuma tɛ malidenw ka hakɛ AES sigira kun min na ani AES ka laɲini ye min ye ni juguwale ni bamajawale kɛlɛli hukumu kɔnɔna na a y'a da don o fana na k'o faranfasiya ɲɛmaaw ye a ka laɲini na sa a y'a jira k'a fɔ ko min ye Mali ye ale ni maa bolo bɛ don ɲɔgɔn bolo ni i kɔni tɛna i yɛrɛ misɛnya ka don kow la ko minnu t'i ɲɛ sira la i ni anw bɛ bɛn anw ka nafa bɛ min na e yɛrɛ fana ta bɛ sɔrɔ min na an ka jamanadenw ka hakɛw bɛ dafa cogo min na bɛn ni kelenya sabatili hukumu kɔnɔna na a y'i da don nin bɛɛ lajɛlen na ni ye digitalisation min sigira sen kan a y'o fana ɲɛfɔ o laɲiniba ye min ye dɔ bɛ se ka bɔ dunko juguya ni yuruguyurugu la cogo min jamana yɛrɛ ka se k'a ka hakɛ dɔw lasago bɛn ni kelenya o hukumu kɔnɔna na fana min ye sariti min bɛ ka labɛn a ye dɔ fɔ o fana na fo ka taa se kalata ale labɛn baaraw bɛ cogo min na an ka jamana kɔnɔ Asimi Goyita ko min ye baara fɛn fɛn bɛ ka kɛ a laɲini fɔlɔw ye mun ye o ye an bɛ se ka segin cogo min na ka kalata kɛ joona yaasa jamana yɛrɛ a ka bɔ furancɛla fanga kɔnɔna na a kɔni y'a jira k'a fɔ k'olu ni jamana o jamana bɛ jɛ diɲɛ kɔnɔ taabolo belebeleba saba min bɛ Mali bolo n'i kɔni sɔnna o ma olu ni bɛ jɛ a tɔ sa olu bɛɛ lajɛlen bɛ se ka lajɛ filɛlan na jamanakuntigi a y'a ɲini diɲɛmaa fɛ fana k'olu faamuya u ka AES baara in na sabula olu ta ye yɛrɛ ɲini ye yɛrɛ ɲini min don ka marifaw ɲini ka min ye lakana k'olu sabati jamana saba in kɔnɔna na wulikajɔ ni cɛsiriw ka se ka olu kɛ u ka dugudenw bɛ se ka lafiya cogo min na colonel Asimi a kɔni ye bonyamasegin kɛ sini jamana ye a ɲɛmaa ye ani sini dugudenw bɛɛ lajɛlen min ye Mali yɛrɛ fana weleli kɛnɛ kan a ye tanu kɛ u ye AES jamanaw fana tɔgɔ la a y'a jira fana k'a fɔ baaraba minnu bɛ yen n'olu kan ka kɛ don nataw la o ni Chinois na se ka o bolo don ɲɔgɔn bolo ka hakililajigi kɛ o ko la fala ye dabalibanko bɛ yen dɛ bi na jamana in kɔnɔ yan pétrole n'o ye essence ye ale sɔngɔ jiginnen don nka fɛn o fɛn bɛ yen k'o sɔngɔ yɛlɛla ko sabula pétrole de sɔngɔ yɛlɛla carburant sɔngɔ yɛlɛla olu si ma jigin anw ka jamana in ye kabako jamana ye dɛ waati caman na u b'a fɔ ko taji n'ale yɛlɛla u bɛ fɛnw sɔngɔw yɛlɛ fo ka taa se kundama na nka k'a fɔ ko komi bi ka fisa dɔ bɔra taji sɔngɔ la an ka dɔ bɔ mobili pasow la an ka dɔ bɔ buuru sɔngɔ la an ka dɔ bɔ tulu sɔngɔw la an ka dɔ bɔ ji sɔngɔw ni fɛnw na fala ye k'o ti kɛ dɛ ko fɔ wulikajɔ ni cɛsiri k'o ka se ka sigi sen kelen kan an ka jamana kɔnɔna na farabugukaw fɛ yen farabugu duguladenw y'a jira k'a fɔ ko nin waati in ka fisa olu ma nka k'a fɔ ko olu de bɛ se ka bɔ ka munumunu salo kɛ i n'a fɔ u sagona o tɛ yen sɔrɔdasiw kɔni bɛ u ka cɛsiri la i n'a fɔ u bɛ baara la cogo min na kɔrɔlen
dugu ale lakananen no kosɛbɛ a n'a lamini bɛɛ lajɛlen min ye u ka baloko n'u ka jiko n'u ka minankow ye olu bɛɛ lajɛlen o bɛ ka kɛ sɔrɔdasilakaw fɛ yaasa ka se ka dɔ fara u ka lakana kan hali bi nka min ye farabugu yɛrɛ kɔnɔna na ye u y'a yira sa k'a fɔ bamacɔlen jugawale kɔni u kun kɛlen don ka kangara min sigi u da la o dɔgɔyalen don nin waati in na hali n'o y'a sɔrɔ u ka laɲini ye min ye u ka segin u cogo kɔrɔ la u m'o sɔrɔ fɔlɔ Bafulabekaw fɛ yen Usubijanya ale cercle kɔnɔna na yɔrɔ min bɛ n'a bɛ fɔ o ma ko Siribela denmisɛnninw fala olu farala ɲɔgɔn kan koyi olu ko de ko fo u ka dɔgɔtɔrɔso u ka o jɛya min ye yiri ye k'o turu baara ninnu kɛra kunungo CESCOM min bɛ yen n'o bɛ Tigana kɔnɔna na n'o o ye u ka chef lieu de commune ye min sɔrɔla o la an ka taa Fili Jalo ale fan fɛ a bɛ se ka dɔ ɲɛfɔ an ɲɛna o la cogo min na. Siribela sifinangaw ye senuya ni jirituru baara dɔ boloda o min kɛra alamisa don septembre kalo tile 5 san 2024 a kɛra Siribela mairie ani Siribela CESCOM kɔnɔna la o kɛnɛ kan Siribela maire kun b'a kɛnɛ ka Demba Konate ni k'o fara CESCOM DTC kan n bɛ aw ladɔnniya k'a fɔ Siribela yɛrɛmarakafo ye ale bɛ Usubijanya cercle fɛ wa baara ninnu kɛnɛ kan maa caman nisɔndiyara kosɛbɛ wa sigida denw sɛbɛkɔrɔ bɔra kosɛbɛ Bafili ale b'a yɛrɛ ko f'an ye ni ka sɔrɔ ka baara in kɛra lahaliya min kɔnɔna la hakilina ninnu bɔra yɔrɔ min na ni ka sɔrɔ k'o ɲɛfɔ an ye. Ne tɔgɔ Bafili Sisoko ne ye Siribela mairie secrétaire général ye Siribela bɛ Usubijanya cercle de fɛ ka région chef-lieu de la commune o ye Tigana ye hakilinata in bɔra jeunesse de la wala ka nani ka na mairie kuru sɛnɛ ka dɔgɔtɔrɔso kuru sɛnɛ ka yiri turu n y'a fɔ cogo min na a kɛra nisɔndiyaba ye yan nɔ sabula maire tun bɛ kɛnɛ kan maire kɔni ye conseil caman di denmisɛnninw ma ka se an ka dɔgɔtɔrɔ ma n'o ye Zumana Dunbiya ye CESCOM na ale fana tun bɛ kɛnɛ kan a diyara ye kosɛbɛ parce que yiri ye fɛnba ye jamana kɔnɔ wala n'i y'a mɛn k'a fɔ ko san kana san bɛ na yiri de nɔfɛ wala donc yiri ye fɛnba de ye an ka jamana kɔnɔ surtout an bɛ waati mun na sisan n'a bɛ fɔla ko changement climatique waati yɛlɛma donc a bɛ ka kɔlɔlɔ bɛ ka se jamana caman ma donc o hukumu kɔnɔ an kan ka yiri turu donc o de y'a to Siribela jeunesse bɔra ka vraiment action citoyenne donc k'a kɛ vraiment pour que diɲɛ ka ye k'a fɔ mɔgɔ i tɛ se ka kɛ foyi ye i yɛrɛ kɔ voilà donc bɔra ka yiri turu a kɛra nisɔndiyaba ye an bolo. n bɛ aw ladɔnniya k'a fɔ seere dɔw y'a sɛmɛntiya an ye k'a fɔ ko Usubijanya min kɛra cercle ye n'a ma mɛn kosɛbɛ ko ni nin n'a ɲɔgɔnna baaraw cayara kosɛbɛ a yɛrɛmarakafow la k'a bɛ maaw jigi sigi k'a fɔ ko cercle in ka ɲɛtaa bɛna sabati don dɔ la kabini Bafulabe Jani Point ML tɔgɔ la Fili Jalo. n'an bɔra Bafulabekaw fɛ yen an b'a yira maaw la sa k'a fɔ ko sini ni Ala sɔnna a ma baro sigi bɛna na kɛ Amadu Jikɔrɔ ni ale taara ka tiɲɛ min to n'o o ye a ye livre minnu sɛbɛn baaraba minnu kan ka kɛ o la sa o bɛna na kɛ yaasa maaw bɛ se ka faamuyali kɛ cogo min a bɛ kɛ nɛgɛ kanɲɛ 14 n'o ye selifana tɛmɛnen miniti 30 ye kora film kɔnɔna na ko a ɲininen don bɛɛ fɛ sa bɛɛ ka se Maɲanbugukaw fɛ yen baro sigi in kɔni labɛnnen don jɛkulu fɛ sa jɛkulu minnu n'olu ni Amadu Jikɔrɔni yɛrɛ tun bɛ baara kɛ ɲɔgɔn fɛ an ka cɛkɔrɔba a ka somayɛlɛmali san 8 o ye ɲinan ye u ye o kɛ nin kalo in tile 4 min ye kaburudon la u taara dugawu don kɛ min ye a ka du yɛrɛ kɔnɔna na fana kuranɛjigi kɛra ka dugawu don kɛ foro ye ani silamɛsuw bɛɛ lajɛlen ye wɔlɔfɔw fɛ Usumani Sonko k'ale bɛna n'a ka déclaration ni politique kɛ han min bɛ taa kɛ wasabulon ɲɛkɔrɔla la nin kalo in tile 11 n'o ye araba nata ye u y'a yira sa k'a fɔ kɔni ko min ye nin ko in ye a ko bisibasalen don dɛ fala ye sabula min ye Sonko ye ale ka ko ni a ka président wasabulon maaw t'u sagoya la Macky Sall ka majorité o de bɛ wasabulon kɔnɔna na wɔlɔfɔw fɛ yen Basiru Jomaye Faye ko lasili kɔni kɛra a ɲɛfɔra a ɲɛna maa min fɛ sa o ye Musa Jagate yɛrɛ ale ye an bɛ hakɛto ɲinikaw fɛ ale ye commission ye min sigilen don sariyaso olu kunna Usumani Sonko dun ale fana olu b'a fɛ ka baara kɛ ni ordonnance o kɔrɔ ye mun ye ka wasabulon to yen ka sariyaw ta o dun tɛna se ka kɛ ka wasabulon sigilen to n'u y'a ci
baaraw bɛna kɛ cogo min na sa ale ni sariya kisɛ minnu bɛna ta cogo min na jamana tɔgɔla sɛbɛn minnu kan ka kɛ n'u fasodenw da kan ka don o la olu ka maaw ye maa mun ye o ye wasabulon ye ko a sɛkili sabasiri kɔni gɛlɛyar'u bolo u tun ye sɛbɛn fɔlɔ min bila ka taa k'a jira k'a fɔ ko calatigɛ jɛkulu fila bɛ yen n'o ye institution fila ye ko k'olu ci ka bɔ yen wasabulon maaw murutira maa 83 olu y'a jira k'a fɔ ko ayi ko jɛkulu fila in tɛ se ka ci min ye maa 80 ye olu y'a jira ko a ka ci sariya la démocratie fanga tɛ fala ye ni jama taara fa min o fa ne kɔni o bɛ lamɛn dɛ min ye halisa kɔkan kibaruyaw la an b'a yira maaw la sa k'a fɔ ko kodiwarikaw fɛ yen olu ka funankɛnin dɔ n'o ye farikolo ɲɛnajɛ kanubaaba ye Sori Jabate k'Ala y'ale ka kalifa minɛ a la Sori Jabate yɛrɛ jɔyɔrɔ tun ka bon kosɛbɛ ASEC Mimosa ale kɔnɔna na min ye denmisɛnninw baarakɛla minnu tun bɛ yen maa minnu don ko a dɔnnen don kosɛbɛ Pustin ko ale kɔni wulilen don k'i jɔ min ye nin waati in na sa u kun ɲɛna ko a na se ka minɛ ka dɛrɛ sabula ko a kun taara mongolikaw fɛ yen ɲininkali de kɛra sa ko mun de la Pustin bɛ don ka yaala ka taa jamana la jamana minnu bɛ yen bi n'olu kɛlen don ka u tɛgɛnɔ bila CPI ka sɛbɛn na ko k'a bɛ taa a bɛ segin a bɛ kumaw fɔ fɛn minnu ka d'a ye k'a bɛ olu kɛ k'o bɛ se ka sɔrɔ cogo di ko k'a sɔrɔ ko foyi ma fɔ Pustin ye k'o la sa ko a ko ka gɛlɛn Cadikaw fɛ yen ekɔli karamɔgɔ dɔ ale n'a ka kalanden 14 olu kɔni tora ji woyo fɛ sanji ale woyolen o kɔlɔlɔ de y'o ye Cad yɛrɛ kɔnɔna na sa a yirala k'a fɔ ko maa 145 olu de kɔni ji kɛra olu sata ye n'o ye samiyaji ye jamana ɲɛmaaw ko k'u bɛ wuli ka jɔ kɛ ka taa ninnu mɔgɔw magɛ fala ye o ko taara kɛ kɔlɔlɔ ye olu yɛrɛ bolo sabula olu yɛrɛ balana min ye Harris ye n'o ye Kamala Harris ye ale ni Trump ko u tɛna débat kɛ wa débat in kɔni ko maaw sigilen don k'o de kɔnɔ kosɛbɛ bi an bɛ o fɛ yen nka min ye Kamala Harris ka tɔn maaw ye olu kɔni tun ye laɲini kɛ sariyatigiw fɛ sa ko k'a lajɛ cogoya min na Donald Trump ale bɛ se ka kiiri cogo min kiiri min ni bɛɛ lajɛlen tun b'a fɛ o ka kɛ kiiritigɛlaw ko a ko ɲɛnabɔli ko a bɛ sɔn ka gɛlɛya sabula kalata cɛbɔ minnu bɔlen filɛ nin ye n'i k'i bɛ taa donninko la novembre kalo dun tile 5 o fana sera o ye kalata ye ɲɛbila baara minnu bɛ ka kɛ olu tɛna don o bisibasa la nka min ye Kamala Harris ninnu ka maaw ye u ko n'Ala sɔnna ma u na ɲinini kɛ sariya sunbaw la sariya sunba mɔgɔw k'u jaabi kiiritigɛla min y'a ka jaabi bɔ ka bi kun fɔlɔ la o ko hali n'u taara sankolo la k'a tɛ tɛmɛ ale ta in kan ayiwa fala ye min ye Marokukaw olu ni Espagnekaw fɛ yen a yirala sa k'a fɔ ko Maroc kɔni maa minnu bɛ Espagnekaw fɛ yen olu caman bɛ yen bi olu donnen don jago la koyi sabula ni yɛrɛ y'a jateminɛ sa ko maa 893 ka taa se 937 ma olu bɛɛ lajɛlen ye Marokukaw ye minnu bɛ Espagne u bɛ baara minnu kɛ sa u bɛ nafa min lasɔ ka taa se fo dollar wari miliyari 12 ma kalo o kalo ko min ye nin o ko in ye sa ko Espagnekaw yɛrɛ tɛ fɛ ka dan siri o ko la sa wa sabula olu yɛrɛ bɛ k'a ye k'a fɔ olu bɛ fɛn fɛn kɛ Maroc b'a bɛɛ kɛ fɛn o fɛn b'u fɛ o ka waatiw bɛɛ lajɛlen ye kelen ye nka ni ye nin Marocain ninnu ye ko ninnu bɔlɔ donnen don kosɛbɛ dɛ k'u kɔni u bɔlɔ donnen don kosɛbɛ Kodiwarikaw fɛ yen ko marifa mankan kun cayara senkan kun cayara a na kɛ Alassane Dramane Ouattara ale siran kojugu k'ale ye sɔrɔdasi ɲɛmaa 6 minɛ k'olu bila kaso la kibaruya in Alassane fanfɛmaaw y'a jira k'a fɔ k'o tɛ dɛ ko sɔrɔdasiw yɛrɛ ka sariyaw olu kɔnɔna na kan na k'o baara kɛcogo don ko min ye sɔmi kɛra maa dɔw ma u welelen don k'u ɲininka maa minnu ye fanga sinamatɔnw ye olu ko siga kɛlen don ninnu ma koyi ko min ye Faransi ka sɔrɔdasi minnu bɛ Kodiwarikaw fɛ yen olu de y'a jira k'a fɔ ko nin mɔgɔ ninnu ka minɛ ko ni ninnu ma minɛ k'u sababu sɔrɔ ka kɛ fangadaraki ye a yirala k'a fɔ sa ko maa minnu kɔni don maa dogolenw tɛ sabula u fana caman de bɛ yen minnu soro ka surun ɲɔgɔn na kabi soro yɛrɛ nana Niger da bɛ Alassane ye Sunata ye a kun yirala k'u kan ka ɲɔgɔn ye nka min ye maa wɛrɛw ye olu wulila k'o ko tiɲɛ sabula u y'a jira k'a fɔ ko soro wa ja gɔmɛlɛfin don maa ti filɛli kɛ an fɛ yan ka Alassane bɔ koyi président ni kɔni ka filɛli tɛmɛna Alassane kan i bɛ ko wɛrɛ nɔfɛ sa o Pustin ko k'a bɛ ka labɛn kɛ labɛn min ni Ukraine ko a bɛna n'a bara ci k'a ban pewu ko bɛɛ wulila k'i jɔ jamanakuntigiw wulila k'u jɔ Union Européenne ɲɛmaaya bɛ maa minnu bolo bi k'olu wulila k'u jɔ
min ye ni jamanakuntigi o wulila k'a jɔ turikikaw ye kuma n'u fɛ ko bɛɛ lajɛlen y'i se yira sa ko wa ko olu bɛna barabila fɔli kɛ han ko komi a bɛ u ɲumanw ɲɛna k'u bɛ ka se de sɔrɔ don o don kunnafonidiw ni fɛnw bɛ kɛ ko na ala sɔnna a ma ko u na a ko ɲɛɲini u ma da u ma fana koyi pusi n'a ka maaw ko nanzaralakaw bɛ ɲogolo bɔ min na ni yuguriya min na k'a jira k'a fɔ ko droit de l'homme k'u k'u yɛrɛ ka dalala fura dɛ ko min bɛ ka kɛ Palestine bi ko bɛɛ lajɛlen ɲɛ b'o la ko o tɛ se ka dogo maa si la maa min bɛ k'o kɛ k'o fana bɛ ka taa diɲɛ fan bɛɛ i n'a fɔ ale bɛ ka taa yɔrɔ min k'u ka bɔ ɲɔgɔlɔnbɔ la u kana tiɲɛ kɔnɔna na ko nɔn tɛ bi irisi bɛ cogo min k'olu ɲɛbɔ tɛ maa fɛ han maa de bɛ n'olu fɛ yen Nizeriyakaw fɛ yen Boko Haram ale ye foro tigɛ maaw la fala ye ma k'an ka dɔngɔnɔdugu ye sa wa Boko Haram ale warakatalen don Nizeriya ani Chad ni ɲɔgɔn cɛ min ye ba mun bɛ yen n'u b'a fɔ ma sa ko lac Chad o masurunaw fɛ fo ka taa se Nizeriya nɔnfɔn bɔyɔrɔ ma sa maa maa bɛ sɛnɛ kɛ ko fiɲɛ tigɛlen don olu bɛɛ lajɛlen na wa u ye min kɛ nin sen u y'a to fo mɔgɔw k'u ka foro sɛnɛ tuma min ye suman kun bɔlen tuma min waati min na kɔnɔw bɛna na fɛrɛ forow ma dɛ u ye foro tigɛ maaw la k'e cɛ o cɛ i y'i kunda yen kan a b'i ni olu ni ɲɔgɔn cɛ wa o tɛna na i to yen Faransiikaw k'u ye premier ministre sɔrɔ premier ministre min n'a kuma cayalen don bi Barnier i ye jɛkulu min bɛ yen n'o ye PS ye olu ko ko olu na murutili boloda ka ɲɛsin a ma wasabulon kɔnɔna na ko sabula ko a ma ta olu sagona ta la olu ni président bɛnna min kan k'o tɛ nin ye min ye Emmanuel Macron ye fanga dun t'a la bi cogoya si la k'a fɔ ko a bɛ se ka ko kɛ ko min b'a to ni a b'i sɛmɛ wasabulon mɔgɔw la min ye jɛkulu kɔni kun ɲɛsinnen don maa fila minnu ma n'olu kun kan ka kɛ premier ministre ye k'a bɔr'u bɛɛ jigi kɔrɔ ka maa ta maa min ni o ye ale yɛrɛ masuruna maa ye ko o kɔni b'a jira sa k'a fɔ ko o ko kɔni ko o gɛlɛyalen n'o ye kosɛbɛ Sinikaw fɛ yen RD Congo ale fana ni Sini jɛra ka accord de coopération militaire k'u tɛgɛ nɔ bila o la Kongokaw ka ɲɛma n'o ye Tshisekedi denkɛ ye a ko ko olu sɛgɛnna koyi olu ɲanina olu ye ko sugu bɛɛ kɛ yaasa u dɛmɛbaw bɛ se cogo min na k'u dɛmɛ ko n'a ma ɲɛ min kɔ olu n'u tɛgɛ nɔ bila nin sɛbɛn in na sa yaasa Sini o ka marifaw ni minɛnw d'olu ma u k'u jija k'u cɛsiri u yɛrɛ ye fala ye n'an seginna ka na Bamako an bɛ taa APDP kɔnɔna na APDP ale b'a fɛ ka ɲɛfɔli kɛ maaw tɔgɔla kibaruyaw kan u kɔni y'a jira sa k'a fɔ ko bɔlɔlɔ sira fɛ maa bɛ sɛbɛn ta k'a bɔ k'a sɔrɔ i ma taa sariya sira fɛ n'i tɛ kunnafonidila ye i k'i labɛn sefa wari miliyɔn 5 tɛ yan ko ka taa se miliyɔn 20 ma k'i b'o sara wa o tɛmɛnen kɔfɛ fana u bɛna na ɲɛfɔli kɛ APDP yɛrɛ bɛ baara kɛ cogo min APDP kan ka lakodɔn cogo min bi bi na n'i ko k'i bɛ caméra de surveillance sigi i bɛ fɛn o fɛn k'i ka so kɔnɔ i tɔgɔla dɔnna kibaruya fɛn fɛn bɛ yen i bɛ se olu de ma wa hali ni maa min nana Mali la bi n'i k'i bɛna application sigi réseaux sociaux kan n'u y'a ye u b'i minɛ dɛ wa fɔlɔ min y'a ko jugumayɔrɔ ye ni e ye journaliste ye sisan journaliste sariya bɛ min fɔ kunnafoni dili la e bɛ taa o sira fɛ nka n'i tɛ journaliste ye ayiwa k'olu bɛ taa dagaban adama de fɛ yen sisan an bɛ taa APDP maa min b'a kunnafoni ko kunna olu bɛ ka ɲɛfɔli minnu kɛ u ka baara la an ka jɛ ka o lamɛn. Aw bisimila an ka jɛmukan kan jɛmukan tɔgɔ données personnelles on en parle an ka bi baro bɛna ta jumɛn kan caméra de surveillance droit do i ka caméra de surveillance installé i ka so k'i yɛrɛ lakana k'i bolofɛnw lakana nka o droit kɛrɛfɛ jumɛn bɛ yen o de ye adamadenw tɔgɔla kunnafoni kɛrɛnkɛrɛnli ye caméra minnu bɛ installé u bɛ images de ta dɔw bɛ son ta dɔw bɛ hali mɔgɔ ja i ja dɔrɔn i silhouette ta olu kelen kelen bɛɛ bɛ considéré comme traitement de données personnelles adamaden tɔgɔla kunnafoniya kɛrɛnkɛrɛnni na olu bɛɛ bɛ don adamaden tɔgɔla kunnafoniya lakanali baara kɔnɔ n'i ye caméra installé i ka so i kan ka se APDP la ka taa déclarer k'a fɔ ko caméra b'i fɛ yen APDP mɔgɔw tɛ taa i ka caméra image ta dɛ u bɛ taa lajɛ yala i ka caméra installé togo e tɛ ka dankari i sigiɲɔgɔn tɛmɛbagaw minnu bɛ n'i fɛ yen u tɔgɔla kunnafoniw na wa u ka droit n'i ye caméra installé i ka so ka daminɛ i ka bulonda la ka taa carré kɔnɔna la i kan ka kɛ sariya kɔnɔ sariya min bɛ mètre 2 ani tila n'i tɛmɛn'o kan minnu bɛ n'i fɛ yen i tɛ minnu dɔn
i bin'u kan. Caméra man ka installer fan bɛɛ. Caméra tɛ installer chambre kɔnɔ, a tɛ installer ɲɛgɛn kɔnɔ, hali a tɛ installer salon kɔnɔ. Caméra bɛ yɔrɔ entrée de filmer ani sortie. A kɛkun de ye k'i lakana, mɔgɔ min bɛ don i kan k'o dɔn, mɔgɔ min bɛ bɔ i kan k'o dɔn, u bɛ don ni mun ye, u bɛ bɔ ni mun ye. Caméra tɛ espionnage kɛlan ye. Caméra tɛ mɔgɔ surveiller lan ye. Caméra ye lakana fɛn de. Fɛn dugu ta tɛ k'a fɔ k'i b'a dugu mɔgɔw la u kan'a ye pour que ka se k'u lasɔrɔ. N'i bɛ caméra installer i ka so, i kan ka annoncer i ka da la k'a fɔ caméra bɛ n ka so kɔnɔ, a bɛ mɔgɔw filmer. A ja bɛ garder waati joli kɔnɔ? Mɔgɔ jumɛn ni jumɛn de bɛ accès sɔrɔ o ja in na? Ni n seginna ka na ko n ka fɛn dɔ tor'i fɛ yen ou bien yala nin kɛra n bɛ fɛ ka imagew lajɛ. N kan ka adresse jɔn nin na, a tigi ka numéro téléphone ye jumɛn ye? Ni n bɛ fɛ ka don en contact avec les images. Caméra ko yɔrɔ o y'o ye. N'i sera APDP la, formulaire bɛ d'i ma i b'o remplir. O remplilen kɔfɛ, i bɛ a quittance ta. N'i ye quittance ta, APDP mɔgɔw bɛ missionnaire bila ka t'i fɛ yen ka t'i ka caméra disposition lajɛ. Ka taa lajɛ e kelen don k'i ka disque dur n'i ka NVR n'u y'u sigi min. Yala jɔni habilité len don k'a image lajɛ. E bɛ image ninnu garder waati joli kɔnɔ ani caméra ninnu est-ce que yala u sigiyɔrɔ caméra kan ka sigi o yɔrɔ la wa? Jɛmukan wɛrɛ la an bɛna an da don walawalali wɛrɛ la adamaden tɔgɔla kunnafoniya kan walasa aw ka faamuyali sɔrɔ. Ayiwa Falaye, ne kun ɲɛna n ko ne na aw kɔlɔsi caméra la ja a tɛ kɛ ten. N na n bolosi n yɛrɛ ɲɛna. Bon ko n ka bureau non mais o kɔrɔ ne tɛ se k'aw minɛ. Anw kɛlen don k'a sigi fan bɛɛ fɛ. N'an bɔra yen, jamanakuntigi ka pankuru n'o ye pankuru min sanna IBK ale ka waati la Falaye, sariya tigɛ spécial min bɛ sen na cour d'appel kɔnɔna na, k'u bɛna na s'a sɛbɛn ma koyi. Fili Buhare ale tɔgɔ bɛ sɛbɛn in na. O hukumu kɔnɔna na sa, ale de tun ye an ka sɔrɔ minisiri ye IBK ka waati la. A kun kɛra maaw ɲɛna, a kun kɛra k'a fɔ ko jɛrɛ min bɛ yen n'o bɛ senna kiiritigɛlaw bolo nin waati in na, k'ale tɔgɔ kun tɛna ye a ko la. Nka a yira k'a fɔ ko kiiriso ani kiiri baarakɛlaw u y'a yira k'a fɔ ko min ye IBK tilela pankuru min sanna Mali jamana ɲɛmaa tɔgɔ la, ko a baaraw a n'a kiiriw ko olu bɛna kɛ nin cour spéciale in senfɛ. Falaye, an bɛ min fɔ yan, Fili minɛna ka bila kaso la, waati min kuntala bɛ procureur bolo k'a to kaso la o kuntala banna. Sabula san 3 o dafara pewu, fo kiiri ka kɛ. An dun b'a kalama k'a fɔ kabini nin ko in sigira sen kan, a yirala k'a fɔ sariyatigiw fɛ ko olu kun ka dossier o tun tɛ nin assise in na. Nka ko faranga min fɔra, n'a fɔra ko ka dossier minnu ta ko k'olu fara assise spéciale in kan min bɛ senna bi, ko ka ninnu don a la koyi. Maa min tun bɛ yen n'a tun bɛ an ka jamana wariko bɛ ɲɛnabɔ IBK ka fanga ta waati, ale dun minɛna ka bila kaso la. I n'a fɔ Ala ma hinɛna Sumelu Bube Mayiga la o minɛna cogo min na nin pankuru sa kungo kelen in na, ka taa se sɔrɔdasiw ka minɛnw olu sanu ma, minɛn minnu sanu yɛrɛ n'o kuma kun kɛra. Nka waati o waati n'i ye Fili ka maaw ɲininka ka Fili yɛrɛ ɲininka, a b'a fɔ ko ale nin tɛ nin ko in na koyi, dunko juguya ni yuruguyurugu o t'ale taala ye, ale m'o kɛ bi a m'o kɛ sini. Wa a ye welewelemada caman kɛ kiiri tigilamaw fɛ yaasa ale ka kiiri bɛ se ka kɛ cogo min na. O bɛɛ lajɛlen kɔfɛ, Fili ye bataki yɛrɛ kɛ k'a ci Asimi Goyita ma n'a bɛ fɔ ma nanzarakan na ko lettre ouverte, ko yaasa u k'a to ni ale tɛ se ka bila u ka kiiri sigi sen ka kiiri min na ale bɛ se ka taa a yɛrɛ ɲɛfɔ hɔrɔnya ni danbe kɔnɔna na ka se k'a dɔn k'a fɔ sisanga o kɔrɔbayalen don, min ye a ka kɛnɛya ye o kun tɛ ten. A y'o damakasi kɛ ka ɲɛsin jamanakuntigi ma, min ye kabini san 2015 ale yɛrɛ y'a yira k'a fɔ ko ale kun hakili b'a la k'a fɔ ko nin ko in na sen sensa ko ka nin ban ten. Sabula ale bolo fɛn minnu bɛ ka fɔ ani laɲini minnu bɛ ka kɛ ani ko minnu bɛ ka jate minɛ k'a fɔ ko o y'ale nɔ ye, ale sen tɛ nin na bi a sen t'a la sini. Fili ko ale ka minɛli ka bila kaso kɔni na tiɲɛ na a ma bɛn a ma. O de la hali waati min na a fɔra ko ka wari sara n'o ye sefa wari miliyɔn 500 tɛ wa, a ko ale tɛ se k'o sara. Sabula ale yɛrɛ ma ko ye, ale ye min kɛ n'o b'o sarali kun bɔ. Minisiri kɔrɔ in a kɔni kuma bɛɛ la ma
a tun b'a fɔ ko k'ale ka kiiri kɛ ko kiiri n'o ma kɛ ale bɛ cogo min na nin yɔrɔ in na nin ye a ti bɛn a ma a y'a yira k'a fɔ a ka batakiw kɔnɔna na ko sɛbɛn fɛn fɛn bɔra n'o ye sɛgɛsɛgɛlikɛlaw ka sɛbɛn ye ka taa bɔ ka bɔ vérificateur fɛ yen ka taa cour suprême na min ye procès verbaux ye ale ni ɲɛbila sɛbɛn minnu bɔra ko nin si kɔnɔna na ale ɲɛ tɛ jɔrɔna na a yɛrɛ la koyi o de la ale si san 69 ni ye a ti denmisɛnnin ye tuguni fɛn o fɛn bɛ yen fo o ka da ka ɲɛnafɔ maliyɛnw ye ale k'a yira k'a fɔ a nɔ tɛ nin na a ka hɔrɔnya n'a ka danbe ka segin a ma a ka taa a ka denbaya kɔnɔna na ko o y'ale ka laɲini ye n'i ye jamanakuntigi ka pankuruko in ye Falaye a ma daminɛ bi dɛ IBK tɔgɔla pankuru min sanna ni o kɛra kabini san 2014 a y'a sɔrɔ Fili Sisoko n'a bɛ Buwarelakaw ka sigi la ale de y'an ka sɔrɔ minisiri ye min ye musakako ye o bɛɛ lajɛlen tun bɛ ale bolo minisiri min tun bɛ wolomasiri tabaw ka ko kunna o ye Ala ma hinɛna an kɔrɔkɛ Sumelu Bube Mayiga la min ye pankuru sali ye sɔngɔ caman fɔra a la dɔw ko pankuru in ko miliyari 20 dɔw ko miliyari 15 bɛɛ lajɛlen ye dɔ fɔ a la hali waati dɔ la waati min na Musa Mara tun bɛ premier ministre la ale yɛrɛ taara assemblée la ka taa sɛbɛnw yira k'a fɔ ko min ye pankuru in ye ko nin y'a sɔngɔ ye Falaye ko a ko tiɲɛ k'o de bɛ ka ɲɛɲini nin waati in na ale ni sɔrɔdasiw ka minɛn minnu sanna sɔrɔdasiw ka samara minnu sanna gilet pare-balles minnu sanna min ye fini jukɔrɔfiniw ye ka taa se fɛn wɛrɛw ma ko n'o bɛɛ lajɛlen kɛra Ibrahim Boubacar Keita tile la k'o kiiri o de sigitɔ filɛ nin ye sen kan nin ye maa caman dun y'a yira k'a fɔ ko nin kiiri k'a kuma ka ca dɛ Falaye k'a ko tununnen bɛɛ tɛ se ka ye maa caman bɛ yen k'o bɛ sɔrɔdasi kunda bi olu na jɔrɔ ni nin kiiri in daminɛna maa caman bɛ yen bi olu dɔw bɛ jɔyɔrɔ dɔw la olu na jɔrɔ nin ko in na min ye hali jura dɔw ye minnu kɛra intermédiaires n'a ɲɔgɔnnaw ye ka anw kunnafonidilaw ka mun bɛ nin ko la aw taara dɔ minɛ yen tiɲɛ yɛrɛ la ko hali kunnafonidila bɛ kunnafonidila la k'a dɔw kɔni bolilen don ka taa kɔ kan nin waati in na k'olu bɛɛ lajɛlen bɛ nin na Falaye ko intermédiaires minnu ye sugubulon sigi sen kan ka sugubulon kɛrɛnkɛrɛnnenw kɛ ka sɛbɛnw kɛ ka taa papiyew jeliw fana o tuma na armée kun kɛra n t'a sirɔ ye sa dɛ olu fana ye marché kɛ ko nin bɛɛ lajɛlen de ɲaaminen don ɲɔgɔn na koyi a kun tɔ tora dɔrɔn Falaye u k'a f'i ye taa papiye kɛ ka na dɛ hali n'e taara i tɔgɔ sɛbɛn fɛn dɔ kan ka na u tun b'o marché d'i ma wa ko nin damandan fara-faralen ɲɔgɔn kan o kiiri kɛtɔ k'o de kuma ɲɛɲinitɔ ye nin ye min ye jamanakuntigi ka pankuru ye u y'a yira k'a fɔ ko sɛbɛnw ka sɛbɛn minnu n'u maa bɛ se ka kala turu o la ko miliyari 18 buruburu 9 ko o de kɔni yera a la dunko juguya ni yuruguyurugu fɛ pankuru in yɛrɛ ko n'i ye a jateminɛ a sɔngɔ min bɛ yen n'o bɛ papiye dɔw kan k'o ye miliyari 28 a n'a kunkanfɛn ko wa ko n'i ye nin sɛbɛn fila in bɛɛ lajɛlen ta k'a lajɛ suɲɛni ni dunko juguya ni yuruguyurugu minnu yera a la majɛ minnu yera a la maaw ye mun dun sɔrɔdasiw ka minɛnw sanni la ka taa se sɔrɔdasiw ka kɛlɛkɛminɛnw ni sɔrɔdasiw ka bololaminɛnw bɛɛ lajɛlen sanni ani pankuru ko ma Falaye ko min dunna na yuruguyurugu la miliyari 70 ko kiiri min bɛna na daminɛ ayiwa Falaye ne bɛ taa Segu sini n k'a fɔra ko journaliste b'a la maa bɛ ko cogo dɔ n'i tɔgɔ taara fɔ nin na sisan i bɛ mun fɔ a la ye Asimi ninnu tɛ don maa ni sariya cɛ ko kiiri min daminɛtɔ filɛ nin ye a dɔw kɔni ma fɔ nka assise min bɛ senna n'o ye assise spéciale ye ko a tɛ kun cɛ fiyewu ni ninnu ma wele ka na baara la ka na o ɲininka Falaye maa minnu sara dun minnu bolila dun o bɛna na kɛ cogo di ayiwa ko nin kɔni nin kibaruya in kɔni fɔlen ko kɔni bɛ sɔn ka fisaya Fili Buhari ma sabula ale yɛrɛ kun ye nin laɲini a mɛnna ale yɛrɛ y'a ɲini jamanakuntigi fɛ k'a sen don k'a bolo don k'a fɔ bɛɛ lajɛlen ɲɛna sa k'u ka fɛɛrɛ kɛ Ala bɛ se k'a bɔ nin ko in na cogo min na Falaye ye min f'i ɲɛna kuma daminɛ na an bɛna n'a kun cɛ n'o yɔrɔ kelen ye min ye farafinna ŋanaw ka ndolanci ye ndolanci minnu bɛ yen ni olu kɔni kɛra sa ka tɛmɛ ani minnu bɛ yen ni olu bɛ senna ani sini ni sinikɛnɛ an bɛ se ka min kɔni fɔ anw kɔni anw buru n'an yɛrɛ fɛ yan an buru n'an yɛrɛ Falaye badi de
a ma kɛ kelen ni kelen de ya o t'an burunnen yan n ka se de sɔrɔ nka foyi ma tiɲɛ n'ala sɔnn'a ma an n'an cɛsiri yaasa min ye ndolantan ye a bɛ se ka ɲɛnabɔ cogo min balontan minnu kɛra sa an bɛ se ka min kɔni fɔ o ye k'a fɔ ko bi anw yɛrɛ ɲɛ ye minnu ye Côte d'Ivoire ale ni Zambie o banna 2-2 ka taa Côte d'Ivoire ale fan fɛ Egypte Cap Vert o banna 3-2 ka taa Egypte fan fɛ min ye Mali ale ni Mozambique ye o banna 1-1 na Senegal ni Burkina 1-1 min ye kabini don jumɛn kunu ni kuna sini ko tɛ ya maa dɔw fana jouera nɔ ou bien dɔw jouera kunu ni kuna sini an bɛ se ka mun fɔ olu fana jaabi la olu jaabi dɔw fana b'an bolo yan sabula an kun y'olu jaabiw sɔrɔ kabini o don ko Keba kun y'olu jaabiw ta ka olu di k'a yira bɛɛ lajɛlen na k'a fɔ sa ko anw kɔni anw cira an fɛ yan kelen ni kelen o ye cili y'o fala ye an kun taara victoire de kan dɛ an kɔni ye gɛlɛya sɔrɔ a ko la fala ye Malawi ani Burundi o ko tora Burundi ta la 3-2 Centrafrique ka 3 Lesotho ka 1 Ghana ka fu Angola taara Ghana dasa fɛ an fana sara n'olu ye dɛ Guinée Bissau olu ninnu n'an bɛ poule la olu ye Eswatini ci 1-0 an ni Eswatini de kan ka jouer tarata don o bɛ kɛ Afrique du Sud kaw fɛ Congo ale se sɔrɔ Sudan du Sud ka 1-0 Algérie 2 min ye Guinée équatoriale fu ye Tunisie 1 Madagascar fu donc nin ye ndolantaw ye an ye minnu jaabi sɔrɔ ka bɛɛ fo ka bɛɛ waleɲuman dɔn maa minnu kun sɔgɔlen nana Mali kɔnɔ Mali kɔ kan k'a fɔ bɛɛ lajɛlen ɲɛna sa sini min ye nɛgɛ kanɲɛ 12 ye an na ɲɔgɔn sɔrɔ yan min ye baabu ye kɔni o sigi sanubɔyɔrɔ min bɛ wasolonkaw fɛ yen olu ka degun min bɛ olu dala sa ka se k'o ɲɛfɔ mɔgɔw ye fala ye k'i yɛrɛ fo kabi dugu jɛra i bolo bɛ minɛnw na yan ka se ka maaw la ka se ka kibaruya ɲɛnamaw sɔrɔ cogo min na an b'a fɔ sa ko k'an bɛn sini ni ala n'a kɛra sɔnna ma nɛgɛ kanɲɛ 12 waati nka yan'o cɛ min ye kɔlɔn ye ale k'a kana débat fana sigi don kibaru olu bɛna o baro kɛ ani kunnafonidilaw a k'an bɛn sini. ɲɛnani a lamini fédération malienne de cyclisme kelen filɛ nin ye ka san 2024 championnat national nɛgɛsoboliba labɛn denmisɛnninw kama minnu si tɛ tɛmɛ san 18 kan ni an ko a ma junior nin nɛgɛsoboliba in a bɛna kɛ samedi septembre kalo tile 7 san 2024 ɲɛna mun denfaya talen don k'a di yetina colonel Umar Jara ma ni ale bɛ bɔ minin kɔ nɛgɛsoboli in a bɛna kɛ farancɛ mun kɔnɔna la olu de filɛ nin ɲɛna cola ɲɛna kɔbugu la kilomɛtiri 20 siɲɛ 4 ni o bɛ bɛn kilomɛtiri 80 denmisɛnninw bɛna o de boli ni championnat national 2024 kɛnɛ kan ni nɛgɛsoboliba in a dama ka kan clubw bɛɛ lajɛlen na ɲɛnani a lamini a ɲininen don aw fɛ aw ka bɔ ka caya ɲinan san 2024 championnat national catégorie junior U18